somɔgɔw kɔri baasi foyi tɛ kɛnɛ baasi foyi tɛ se an ser'i ma ɲininkali fila de b'an bolo ka sɛmɛ la n'a tɛ kɛ baasi ye n'o tɛ kɛ baasi ye ɲininkali fɔlɔ nin ye fɛn dɔ de ye mɔgɔ min b'a fɛn in dilan o tigi t'a fɛ mɔgɔ min b'a san o t'a utiliser mɔgɔ min b'a utiliser o tɛ fɛn in y'a ɲɛ la o ye jumɛn ye e hakili la segin kuma in kan ka taa maa mɛn ka ɲa sisan nin ye fɛn dɔ de ye mɔgɔ min bɛ fɛn in san fɛn in dilan o tigi t'a fɛ mɔgɔ min bɛ taa san o bolo o t'a utiliser mɔgɔ min b'a utiliser o t'a y'a ɲɛ la bon ne kɔni fɛ o ye dumuni de ye restaurant ok i ni ce i ka jaabi la ok ɲininkali filanan fɛn fila de ye nin mɛ n'a bɛ fɛn minnu na olu bɛ den wolo mɛ n'a tɛ fɛn minnu na olu bɛ fan de la olu tɛ den wolo o ye fɛn jumɛn ni jumɛn i n'a fɔ kalan ta sira fan fɛ yan ayi nin ye fɛn fila de ye n'a bɛ fɛn o fɛn na a kɛra bagan ye a kɛra buna hadamaden olu de bɛ den wolo mɛ n'a tɛ o fɛn minnu na olu de bɛ fan da olu tɛ se ka den wolo o ye si ye ok o ye si ye ok i ni ce i ka jaabi la Mali ok filɛbagaw aw ni tile ɲininkali fila de b'an bolo bi ka ɲɛsin aw ma n'o tɛ kɛ baasi ye ɲininkali fɔlɔ fɛn dɔ de mɔgɔ dɔ de bɛ yen a bɛ fɛn dɔ dilan mɛ ale yɛrɛ bɛ fɛn min dilan ale t'a fɛn fɛ mɔgɔ min b'a san a bolo o t'a fɛn utiliser mɔgɔ min b'a utiliser o t'a fɛn ye o ye ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali filanan fɛn dɔ de bɛ yen n'a bɛ fɛn o fɛn na o bɛ den wolo mɛ a tɛ dan fɛn o dan fɛn na o bɛ fan de da o tɛ den wolo ok an bɛna to ɲininkali sɛmɛ an balimaw la a k'an bɛn sɔɔni an tilen balimakɛ somɔgɔw kɔri baasi foyi tɛ an ser'i ma bi ɲininkali fila b'an bolo ka sɛmɛ la n'a tɛ kɛ baasi ye ok ɲininkali fɔlɔ nin ye fɛn dɔ de ye mɔgɔ min bɛ fɛn in dilan o tigi t'a fɛ min b'a san o t'a utiliser min b'a utiliser o t'a ye o ye jumɛn ye e hakili la o ye kasan ye ok o ye hakilina ye i ni ce i ka jaabi la ɲininkali filanan nin ye fɛn fila de ye n'a bɛ fɛn min na olu bɛ den wolo mɛ n'a tɛ fɛn min na olu bɛ fan de da olu tɛ den wolo fɛn fila bon ne y'o kɛ si ni tulo fara ok i ni ce i ka jaabi la an tilen balimakɛ somɔgɔw kɔri baasi foyi tɛ la an ser'i ma bi ɲininkali fila de b'an bolo ka sɛmɛ la n'a tɛ kɛ baasi ye ok ɲininkali fɔlɔ nin ye fɛn fila de ye n'a bɛ fɛn min na o bɛ den wolo mɛ n'a tɛ fɛn minnu na olu bɛ fan da olu tɛ se ka den wolo e hakilina ye jumɛn ye o la a question ka gɛlɛn ma dɔɔnin i b'i hakilina munumunu dɔɔnin cɛ vraiment ne ma se k'a dɔn fɛn min i hakili munumunu fitinin dɔrɔn sa ma se k'a faamu sisan ko nin ye fɛn fila de ye n'a bɛ fɛn minnu na olu bɛ den wolo mɛ n'a tɛ fɛn minnu na olu bɛ fan de da cɛ ni ne balimamuso nin ye question kɔrɔ ye dɛ ok ɲininkali filanan nin ye fɛn dɔ de ye mɔgɔ min b'a dilan o tigi t'a fɛ min b'a san o t'a utiliser mɛ min b'a utiliser o t'a fɛn e hakilina ye jumɛn ye o la ne hakilina ye min ye o la kelen kasange ye kelen y'i sudon cɛsu ok i ni ce i ka jaabi la somɔgɔw kɔri baasi foyi tɛ baasi foyi tɛ se an ser'i ma ɲininkali fila de b'an bolo ka sɛmɛ la n'a tɛ kɛ baasi ye n'o tɛ kɛ baasi ye ɲininkali fɔlɔ nin ye fɛn dɔ de ye mɔgɔ min b'a fɛn in dilan o tigi t'a fɛ mɔgɔ min b'a san o t'a utiliser mɔgɔ min b'a utiliser o tɛ fɛn y'a ɲɛ la o ye jumɛn ye e hakili la segin kuma in kan ka taa maa mɛn ka ɲa sisan nin ye fɛn dɔ de ye mɔgɔ min bɛ fɛn in san fɛn in dilan o tigi t'a fɛ mɔgɔ min bɛ taa san o bolo o t'a utiliser mɔgɔ min b'a utiliser o t'a y'a ɲɛ la bon ne kɔni fɛ o ye dumuni de ye restaurant ok i ni ce i ka jaabi la ok ɲininkali filanan fɛn fila de ye nin mɛ n'a bɛ fɛn minnu na olu bɛ den wolo mɛ n'a tɛ fɛn minnu na olu bɛ fan de da olu tɛ den wolo o ye fɛn jumɛn ni jumɛn i n'a fɔ kalan ta sira fan fɛ yan ayi nin ye fɛn fila de ye n'a bɛ fɛn o fɛn na a kɛra bagan ye a kɛra buna hadamaden olu de bɛ den wolo mɛ n'a tɛ o fɛn minnu na olu de bɛ fan da olu tɛ se ka den wolo o ye si ye ok o ye si ye ok i ni ce i ka jaabi la an tilen terikɛ somɔgɔw kɔri baasi foyi tɛ an ser'i ma ɲininkali fila de b'an bolo ka sɛmɛ la n'a tɛ kɛ baasi ye ok ɲininkali fɔlɔ nin ye fɛn fila de ye n'a bɛ fɛn minnu na buna hadamaden fara bagan kan olu bɛ se ka den wolo olu tɛ fan da mɛ n'a tɛ fɛn minnu na olu bɛ fan de da olu tɛ se ka den wolo o ye jumɛn ye e hakili la bon ne hakili la mun ya bon ne kɔni hakili la o ye fɛn de fɛn tɔn ne hakili la o ne kɔni fɛ o ye tɔn ok merci ɲininkali filanan nin ye fɛn dɔ de ye mɔgɔ min b'a dilan o tigi t'a fɛ mɔgɔ min b'a san o t'a utiliser mɔgɔ min b'a utiliser o t'a fɛn y'a ɲɛ la bon ne kɔni bɛ kɛ kalan ok merci i ni ce i ka jaabi la an tilen balimakɛ somɔgɔw kɔri baasi foyi t'i la an ser'i ma bi k'i ɲininka ɲininkali fila de b'an bolo n'a tɛ k'i ma baasi ye ɲininkali fɔlɔ
ni fɛn dɔ de fɛn fila n'a bɛ fɛn minnu na olu bɛ den wolo mais n'a tɛ fɛn minnu na olu bɛ fan de olu tɛ se ka den wolo o ye jumɛn ye hakili la bon o ye si ye a bɛ komi mammifère quoi ok i ni ce i ka jaabi la ɲininkali filanan nin ye fɛn dɔ de ye mɔgɔ min b'a dilan o t'a fɛn fɛ mɔgɔ min b'a san o t'a utiliser mɔgɔ min b'a utiliser o t'a fɛn y'a ɲɛ la bon n ma sɔrɔ k'o de dɔn ok i ni ce i ka jaabi la an tile ne fa somɔgɔw kori baasi t'i la an ser'i ma an bɛna ɲininkali fila de sɛbɛ la n'a tɛ kɛ baasi ye ɲininkali fɔlɔ nin ye fɛn dɔ de mɔgɔ min b'a dilan o tigi t'a fɛ mɔgɔ min b'a san o t'a utiliser mɔgɔ min b'a utiliser o tigi t'a y'a ɲɛ la e hakilina ye jumɛn ye o la tiɲɛna n t'o dɔn ok i ni ce i ka jaabi la ɲininkali filanan nin ye fɛn fila de n'a bɛ minnu na olu bɛ den wolo mais n'a tɛ minnu na olu bɛ fan da o si ok i ni ce i ka jaabi la an tile ne fa somɔgɔw bɛ tara se kori baasi foyi t'i la baasi foyi tɛ na n bɛ ala ta se an ser'i ma k'i ɲininka ɲininkali fila de b'an bolo n'a tɛ kɛ baasi ye ayiwa ɲininkali fɔlɔ nin ye fɛn dɔ de ye mɔgɔ min bɛ fɛn in dilan o tigi t'a fɛ min b'a san o t'a utiliser min b'a utiliser o t'a fɛn y'a ɲɛ la an tun bɛ fɛ k'i hakilina fɔ an ye o la n'o bɛ kɛ kasange ye i ni ce i ka jaabi la ɲininkali filanan nin ye fɛn fila de n'a bɛ minnu na olu bɛ den wolo mais n'a tɛ minnu na olu bɛ fan de la olu tɛ den wolo o ye i n'a fɔ sin ye sin tɛ mɔgɔ min na ne y'o caman ye o ye fandala de ye sin bɛ minnu na olu de caman fana bɛ den wolo i ni ce i ka jaabi la an ser'i ma an bɛ fɛ ka ɲininkali sɛbɛ la n'a tɛ kɛ baasi ye ɲininkali fɔlɔ nin ye fɛn dɔ de ye mɔgɔ min b'a dilan o tigi t'a fɛ mɔgɔ min b'a san o t'a utiliser mɔgɔ min b'a utiliser o tigi t'a ye i k'i hakilina ta fɔ an ye o la ne hakilina ye min ye o ye kasange ye ok i ni ce i ka jaabi ɲininkali filanan nin ye fɛn fila de n'a bɛ minnu na olu bɛ den wolo mais n'a tɛ minnu na olu bɛ fan da olu tɛ se ka den wolo o ye tulo ye i ni ce i ka jaabi an tile ne ba tara se kori baasi foyi t'i la an ser'i ma ɲininkali fila b'an bolo ka sɛmɛ la n'a tɛ kɛ baasi ye ɲininkali fɔlɔ nin ye fɛn dɔ de ye mɔgɔ min b'a dilan o tigi t'a fɛ mɔgɔ min b'a san o t'a utiliser mɔgɔ min b'a utiliser o tigi t'a ye ok i ni ce i ka jaabi la ɲininkali filanan nin ye fɛn fila de n'a bɛ minnu na olu bɛ den wolo mais n'a tɛ minnu na olu bɛ fan da olu tɛ se ka den wolo i ni ce i ka jaabi la an tile n balimakɛ an tile somɔgɔw kori baasi foyi t'i la an ser'i ma an bɛ fɛ k'i ɲininka n'a tɛ kɛ baasi ye n'a tɛ kɛ baasi ye ok nin ye fɛn dɔ de mɔgɔ min b'a dilan o tigi t'a fɛ min b'a san o t'a utiliser min b'a utiliser o t'a fɛn ye tiɲɛ yɛrɛ la n ma se k'o dɔn ok question filanan nin ye fɛn fila de n'a bɛ fɛn fɛn na olu bɛ den wolo mais n'a tɛ minnu na olu bɛ fan de la olu tɛ den wolo o ye par exemple tulo bɛ fɛn o fɛn na o bɛ den de wolo wa tulo tɛ fɛn o fɛn na o bɛ fan de la i ni ce i ka jaabi la an tile n balimakɛ an b'an tile somɔgɔw kori baasi t'i la an bɛ nin ɲininka ɲininkali dɔ la n'a tɛ kɛ baasi ye ɲininkali fɔlɔ nin ye fɛn dɔ de n'a bɛ fɛn o fɛn na olu bɛ den wolo mais n'a tɛ minnu na olu bɛ fan de la olu tɛ den wolo o ye jumɛn ye o ye tulo ye ok i ni ce i ka jaabi la ɲininkali filanan nin ye fɛn dɔ de ye mɔgɔ min b'a dilan o tigi t'a fɛ min b'a san o t'a utiliser min b'a utiliser o t'a fɛn ye non ne t'o dɔn ok i ni ce i ka jaabi la an tile ne fa ça va somɔgɔw an ser'i ma an bɛ fɛ ka ɲininkali fila sɛbɛ la n'a tɛ kɛ baasi ye n'a tɛ baasi ye ɲininkali fɔlɔ nin ye fɛn dɔ de ye mɔgɔ min b'a dilan o tigi t'a fɛ mɔgɔ min b'a san o t'a utiliser mɔgɔ min b'a utiliser o tigi t'a ye non ne t'o dɔn i hakilina munumunu dɔɔnin nin ye fɛn dɔ ye mɔgɔ min b'a dilan o tigi t'a a fɛ min b'a fɛ o t'a utiliser ayi min b'a san o t'a utiliser o t'a utiliser min b'a utiliser o t'a ayi e t'o de hakili ye ok i ni ce i ka jaabi la ɲininkali filanan nin ye fɛn dɔ de n'a bɛ fɛn o fɛn na olu bɛ den wolo mais n'a tɛ minnu na olu bɛ fan da olu tɛ se ka den wolo o si ye ok i ni ce i ka jaabi la ok an balimaw ni ne kun y'an ka bi ɲininkali ye ka ɲɛsin aw ma ɲininkali jaabi fɔlɔ o kun ye kasange de jaabi filanan o kun ye dɔw b'a fɔ ko sin dɔw b'a fɔ ko tulo mais a bɛɛ ye kelen parce que ni tulo bɛ fɛn o fɛn na i bɛ taa sɔrɔ sin bɛ o la o dɔw y'a sɔrɔ dɔw fɛnɛ m'a sɔrɔ mais dɔw yɛrɛ tɛ an ka ɲininkali ye dɔrɔn pour que an kana se ka ɲinɛ an ka laadalafɛn kɔrɔw kɔ ok an ce an balimaw a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ an ka hakili jagabɔ kɛnɛ kan Mali OK vidéo la Mali OK vidéo rien que le bon côté du Mali